Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ani nɛɛmabakɔrɔ aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni walewaleli kɛnɛ kan Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ bɛn février kalo tile 9 san 2024 ye bakuruba minnu bɛ an bolo ni olu bɛna walawala k'u lase aw ma o la kumaba dɔw filɛ ka kɛɲɛ ni jamana minisiriw ka darajɛ ye mun bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ka yira k'a fɔ ko hakilina belebele ko olu taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu ladilannen o baarako bunakun kan fɛn min kɔni ye jɔnjɔn ye o taara ka o di kiritigilamaw olu ka sira fɛ an bɛna an da don kunnafoniyaw la ko walawala ko da aw tulo kan lakana nasiraw fɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ Segu Tilebiyan fan fɛ ka banbagaci wale maa 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ka fɛn min kɔni ye dankari kɛ olu la an bɛna an da don kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Segukaw olu fɛ yen nɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jago ale ni bayɛlɛmali bunakun kan an bɛna an da don ale ka hakilina talenw na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sunkalo min ni o bɛna se baara minnu ni olu bilalen don sen kan sunkalo musaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukaro ko ta fanfɛ o ka se ka nɔgɔya cogoya min na an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ale nasira ye an ka fɛn min kɔni stade malien ni olu ye baaraba kɛ ka kɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ligue des champions de la CAF ale kɔni ɲɔgɔndan kɛnɛ kan ni u ye fɛn min kɔni sebaya sɔrɔ Tunisie cilen kɔfɛ ka kɛ fɛn min kɔni quart de finale ni ka o kɛnɛ sɔrɔ an bɛna an da don kunnafoniyaw la ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se an ka jamana minisiriw ye u fara ɲɔgɔn kan jumadon ka fɛn min kɔni ye dalajɛ kɛ ka kuma kɛ min bɛ tali kɛ jamana mara ale taabolo o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun siɲɛ kelen ni o bɛ kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général ye Asimi Goyita ale ka yamaruya o kɔnɔna na o hukumu na ka yira k'a fɔ ko hakilina caman ko olu taara ni ka olu bila sen kan an ka mara tigilamaw olu fɛ ka kɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ ka baara sira ni ka o bila sen kan ni an ko o ma ko SOPAMI n'o o bɛ tali kɛ an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabayalen olu ko baara bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an bɛ wagati min na i ko bi ko cakɛda min ni o bilala sen kan ni an ko o ma ko SOPAMI ale kɔni bɛ wagati kɔfɔlen min na i ko sisan ka yira k'a fɔ ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo sanu ko o ta fanfɛla fɛ ko n'i y'a ta 100 sara o 100 sara ko a kuru 100 bɛɛ lajɛlen de bɛ an ka jamana tɔgɔya la ni wagati kɔfɔlen na ka yira k'a fɔ ko o baara min talen filɛ ni ka o kɛ o bɛna kɛ sababu ye walasa fɛn min kɔni ye jamana a ka se ka a jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani baara minnu ni olu bɛ ka kɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ an ka fɛn min kɔni cakɛda minnu ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafolo ko o bɔli bunakun ma ka yira k'a fɔ ko ni hakilina in bɛ sira don an kɔrɔ mun bɛ tali kɛ an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na ka se ka o baara ko tɔ ni ka o yakubaya ka o bila sanfɛ ka yira k'a fɔ ko o bɔra fɛn min kɔni ye sariya kisɛ minnu bɛ tali kɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔli o bunakun kan o kɔfɛ ka kɛ ni nin baara minnu ni olu taara ka o kɛ hali bi ka se ka fɛn min kɔni dɔ fara a baara kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jɔnjɔn taara ka o di fɛn min kɔni ye kiiri tɔgɔya la ka kɛ ni nin baara kofɔlen ninnu ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ ko o kɛra nin larasen sigi in senfɛ ka fɛn min kɔni ye maa dɔw ni ka jɔyɔrɔ kuraw ka o ta ka o di olu ma ni o dɔw bɛ tali kɛ maraboloko nasiraw fɛ fo ka taa se perefuw ma ni o bɛ tali kɛ guvɛrnɛriw ale ni perefuw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko olu sigira dugu minnu na o bɛ tali kɛ duwanzan fo ka taa se Kiɲiba ale ni Nara o ma walasa hali bi jamana ka mara o ka se ka yakubaya ni ka fɛnsɛ jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa état major général ale k'a lase u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye a yira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko février kalo tile 7 tɛmɛnen o la ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka fɛn min kɔni ye dankari kɛ banbagaci wale maa caman na ni o taara ka o kɛ Segu ale Tilebiyan fan o fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye banbagaci jɛkulu 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko dankari kɛra olu de la ni o fɛn min kɔni ye jɛkulu fɔlɔw ye o tun bɛ taa i jɔ maa 10 ale ni 5 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ni olu tun bɛ kungo kɔnɔna o la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jɛkulu filanan ko o tun bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu tun b'a fɛ ka fɛn min kɔni ba joliba ni ka o tigɛ kulun kɔni o la an ka finitigilakaw ye ngara da olu la o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko jɛkulu sabanan olu tun bɛ bolila bolimafɛn sen filaw olu la ni o ye motow ye ka yira k'a fɔ ko nin ye nin bɛɛ lajɛlen fara i ɲɔgɔn kan ka a bɛ taa i jɔ banbagaci wale maa 30 ale ni kɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko dankari kɛra olu de la ka yira k'a fɔ ko hakilina tɛ dɔwɛrɛ foyi ye
ye walasa fɛn min kɔni ye hali bi wulikajɔ belebele o ka ta ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ u b'o o baara mun kan walasa jamana lakana o ka se ka sabati cogoya min na ka jamanadenw ni jamana kɔnɔdenw ni ka u n'u bolominɛw ni ka o lakana o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ segukaw olu fɛ yen nɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jagoko ale ni bayɛlɛmali ko bunakun kan ni o ye Musa Alasani Jalo ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Segu dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa fɛn min kɔni ye maliyɛn duguden minnu bɛ Segu kɔnɔna na ka taa olu hakili ni ka o lasigi ka kɛ ni sɔrɔ fɛn ko o nasiraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Siribala ale ni Bewa ni ka yira k'a fɔ minisiri ye baara sira ni ka o bila sen kan ni o ye campagne sucrière ye 2025-2026 ka fɛn min kɔni sukuruko o yakubali sira ni ka o bila sen kan san 2025 san 2026 ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni wulikajɔ o kɛli ye ka taa fɛn min kɔni ye baara sira ni ka olu bila sen kan ka minɛnw ni ka olu bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye jalaki min ni o taara ka o kɛ ni o ye ataki ye utukalo tɛmɛnen o la ni o kɛra sababu ye ka an ka cakɛminɛn caman ni ka olu tiɲɛ ka o minɛnw ni ka olu lakurakuraya ka yira k'a fɔ ko o minɛnkuraw olu taara ka bila wa fɛn min kɔni an ka cakɛda ye ko ale kɔni bɛ baara la ni wagati kɔfɛlen na hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye san kɔnɔna na ko sukaro mun ni o bɛna taa ni ka sɔrɔ ko o bɛ taa i jɔ tɔni 120 ɲɔgɔnna bɔɲɔko la ko o baaraw kɔni olu de bilalen don sen ka laɲiniw kɛlen bɛ ka mun yira o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele o talen don ka o bila sen kan walasa sunkalo min ni o bɛ kɛna don an kunna ka se ka lakana ni ka a sabati sunkalo ko o nasiraw fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo musaka o caman bɛ tali kɛ sukaro ko olu bunakun kan o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka minisiri ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa fɛn min kɔni i ɲɛ da kɔmatɛkisi o la ka kɛ ni olu kɛn bɛ ka wulikajɔ min ni ka o bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka muɲu ale ni u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ɲɛta o sabatili o bunakun ma walasa fɛn min kɔni ye an ka jamana yɛrɛ ka cakɛdaw ni o ye an ka iziniw ye olu ka se ka wulikajɔ belebele ni ka o kɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la ni a yɛrɛ ka cakɛdaw ni a yɛrɛ denw ka baarakɛ n'o olu ye o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni baara bilalen sen kan mun bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye kiri tɔgɔ la dɔgɔkun o ta ko 4 o kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ko o baara bilala sen kan ka o kumakun ni ka o kɛ min ye ka yira k'a fɔ ko kiri o ka ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni ye lakana ni jamanadenw ka lafiya olu ka se ka sabati cogoya min na o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kiriko sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Mahamadu Kasoge ye ale kɔni ye baaraw ni ka o lase ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o dɔgɔkun baaraw ko olu bilala sen kan ka kɛ ni Abubakar Sidiki Jara ani ale ye commission d'organisation ale kɔni ɲɛmaa ye ka yira k'a fɔ ko ni daraja min ni o talen filɛ nin ka o kɛ ko o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye baara la ni ka o ta k'o kɛ kiriko ale nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko laɲini tɛ dɔ wɛrɛ foyi ye ka jamana kɔnɔdenw ni u ka kiri ni ka u sɔgɔ ɲɔgɔn na u ka se ka faamuyali kɛ ka u ka hakɛw dɔn hali ni u yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka faamu walasa fɛn min kɔni ye kiri o ka se ka tigɛ jɛlenya ale ni tilennenya la dugudenw jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun ye ko a bɛna tali kɛ ni fɛn min kɔni ye yɛlɛmali caman ale ni ɲɛdakura caman ye ka o ta k'o di kiriko o fanfɛlaw olu fɛ ale ni ka fɛn min kɔni ye plateforme ni ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye an ka jamana kiriko fɛn min kɔni ye dossier minnu ni o ye sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ olu ko la u ka se ka taa ni ka olu la baara teliya la ni an ko o ma ko ay justice an bɛ kɛnɛ min kan o ye semaine de la justice kɛnɛ ye semaine de la justice kabini 2022 an ye nin kɛnɛ in sigi pour que san o san an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka se ka lajɛ an ka justice an sera ka baara min kɛ san tɛmɛnen na majɛ minnu yera o baara kɔnɔna na ani an bɛ se ka min kɛ pour que baara a ka se ka taa ɲɛ pour que ka yɛlɛma don kow taabolo la donc kɛnɛ in a sigira o hukumu de kɔnɔ n'a y'a jateminɛ 2025 kɔnɔna na secrétaire général président de la commission d'organisation a bɔra k'a fɔ ko baara caman kɛra a kɔnɔ baara minnu kɛra concertation régionale o yera la forum national sur la justice o yera la n'a y'a jateminɛ code pénal code de procédure pénale minnu taara an y'a daminɛ k'o réforme bɛɛ bila sen kan donc baara caman kɛra a bɔra k'o fɔ n da tɛna don a bɛɛ la parce que tanko bɛ yen mais n'i y'a jateminɛ baara min kɛra a waati kɔnɔ ani san 4 laban ninnu na n bɛ se k'a fɔ san 40 san 50 baara de don et puis o baara
a sera ka kɛ ni aw bɛɛ ka dɛmɛ ye ni aw bɛɛ ka timinandiya ye n'i y'a mɛn ko ministère de la justice sera ka baara kɛ ministère de la justice ministre bɛ yen a baarakɛɲɔgɔnw bɛ yen n'i bɔra ministère la ministère tɔw minnu bɛ ka an dɛmɛ olu bɛ yen n'i bɔra yen nɔ i bɛ taa kiirisow la olu bɛ yen avocats notaires huissiers experts judiciaires officiers de police judiciaire agents pénitentiaires olu bɛɛ y'o baara kɛ o CNT olu y'an dɛmɛ ka réforme bila sen kan ni justice ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye parce que comme on le dit personne n'est à l'abri de la justice. Donc nous devons tous veiller à ce que la justice se rende selon les normes, qu'elle soit équitable, qu'elle soit juste. Nous y tous avons notre salut. Parce que n'i y'a jateminɛ maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se ka kisi justice ka action ma. N'i m'a bɔ dɔ kan o b'a bɔ i kan. Ou bien i kɛtɔ ka ɲuman kɛ i bɛ se ka fili. N'i y'a jateminɛ a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ sira bɛɛ fɛ. Mais a ɲuman ye min ye a k'a sɔrɔ justice a dilannen dɔ ka ɲɛ kiiritigɛlaw u bɛ condition kɔnɔ kiiri bɛ ka tigɛ ni sariya ye donc n'o kɛra maa si tɛ siran parce que i b'a dɔn k'a fɔ n'i ye ko kɛ i ni min ka kan o bɛ d'i ma n'i ma foyi kɛ i bɛ bila i bɛ t'i bara min ye population ye minnu ye justiciable ye a bɛ olu fana kan parce que n'i y'a ye dɔ nana k'a ye wari n'a fɔra ko dɔ ye wari minɛ c'est que dɔ de nana wari di a fɔ ko n bɛ fɛ ka gagner coûte que coûte n jo b'a la n jo t'a la n bɛ fɛ ka gagner an kan k'o dabila ni jo t'a la il faut accepter que i jo t'a la au besoin i ni min bɛ ɲɔgɔn na négocier n'o ye i bɛ se ka négocier n'o ye a bɛ se ka solution sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ mais ka essayer ka forcing kɛ pour que i ka se ka jo sɔrɔ vraiment o tɛ ko ye an bɛ min ɲini ou bien ka don relation kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka furu yɛrɛ bɛ ɲini k'a fɛngɛ o sira fɛ n'i ma nin ɲɛnabɔ nin bɛ tan nin bɛ tan il y a beaucoup de pression sugu caman bɛ se ka kɛ acteur judiciaire kan pour que k'a fɔ nin kiiri a bila nin sira kan a bila nin sira kan i bɛ se ka ban mɔgɔ caman bolo mais waati dɔ la i tɛ se ka ban dɔw bolo mais je crois que pour que olu ka ban an bɛɛ de kan ka faamuyali kɛ k'a fɔ o ko ninnu o tɛ ko ɲuman ye maa si kana intervenir maa si kana influence kɛ juges ani acteurs judiciaires kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kiiriko nasira fɛ hali bi an bɛ to fɛn min kɔni ye Musa Mara ni ale kun ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye a bɛ wagati damadɔ bɔ ni ale bilalen don bɛrɛ la ni wagati kofɔlen na ka kɛ ni kiiri jaabiw olu kɔni bɔli ye ka kɛ ni Musa Mara a ka kɔkɔrɔdonbaw ka wuli ka jɔ ye u kun kɛnbɛ ni ka weleda kɛ kiiri ɲɛkɔrɔ ni an ko o ma ko appel la cour d'appel de Bamako ni o ko baaraw taara ka o kɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko o hakilinaw olu taara ka o bɔ cour d'appel ma o kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Bamakɔ kiiriso tigilamaw ye u ye laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni hakilina minnu ni olu taara ka o bɔ a ka jalaki nasiraw fɛ ko o hakilina ninnu ko olu jolen dɔ wa ko jalaki ye ko o na sinsin a ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Musa Mara ale ka kiiriw kɔni taara ka o kɛ san 2 kaso ni ka o d'a ma san 1 ko a na o kɛ kaso bonba la san 1 tɔ kelen ko o juruna don a la o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni o jaabiw olu bɔli ka kɛ ni maa min ni ale kɔni kɛra an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye ni o ye jamana ministre ɲɛmakɔrɔ ye fo ka taa se maa min yɛrɛ fɛnɛ ye maire ni ka o kɛ sigida naani na ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan ka yira k'a fɔ ko bɔmakɛ ka kuma kɛ fɛn min kɔni Musa Mara ale ka lafasali tɔn ma olu fɛ ni wagati kofɔlen na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ ni wulikajɔ belebele sebaayaba ka yira k'a fɔ ko Stade Malien ni o ye Mali dolanci jɛkulu ye ko olu kɔni o sebaaya sɔrɔ u ni Tunisie u ka ɲɔgɔn dan o dolanci kɛnɛ kan kelen ale ni Kanankolo ka taa fɛn min kɔni Stade Malien ale kanuna ni o dolanci baaraw taara ka o kɛ dolanci ɲɔgɔndaba min bɛ ka kɛ ni an ko o ma ko Ligue des Champions de la CAF wale kɛnɛ kan ka kɛ ni Dawuda Kulubali ni olu ye an ka dolanci cɛden ale kɔni ye Celu Yara o hukumu kɔnɔna na sanga 54 ale ni 4 na
o kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko Stade Malien ni wagati kofɔlen na u kɔni ye sebaya sɔrɔ ka taa quart de finale ale kɔni kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni kuru 11 ye an b'a fɔ ko an ka jɛmaw ni o ye les blancs ye ko u kɔni bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni wagati kofɔlen na groupe D ale kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko nin ye sebayaba ye mun bɔra fɛn min kɔni ye dolanci jɛkulu yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tile bi yanfan o ma olu kɔni fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilina belebele ale ni daraja bani an ko o ma ko assemblée générale ye daraja barade ko o talen don ka u kɛ fɛnba futi ye ale ma o bolo dalen don o senfɛ ni olu bɛ tali kɛ Mali dolanci kuma ɲɛfɔbaw olu kan ka yira k'a fɔ walasa fɛn min kɔni ye ɲɛdakura ale ni hakilina ye ni ka o ta ka o di Mali dolanci mara taabolo olu ko bunakun kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛ ni bi tɛnɛndon kunnafoniyaw ye minnu lasera aw ma to dunkan ale jɛlen na k'a fɔ ko aw ka aw sagolen to Tamtam TV jabaranin kan ko kunnafoniya ko nasira fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ ka nin kumakan in fɔ ni ka bɔ kuma kɔnɔna na o bɛ tali kɛ ka yira k'a fɔ walasa Mali ale ka taa ɲɛ i n'a fɔ an hakili bɛ Mali min na o ka sɔrɔ fo maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka i ni di a dicogo ɲuman na walasa jamana ale ka se ka yiriwa ka yira k'a fɔ ko Mali ne ka bon ni an bɛɛ ye hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛ ko ɲuman Ala k'o di an ni aw ma aw k'an bɛɛ wasala